مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفي لجبو وموفوه نسلم يكفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. an sey na kana nyonso anga jemu kan hukun kunna la no Dinè Baro mi jemu kan na be wuli ka se karamo ma ani ka karamo bismillah wala saka baro kani uye dine kuna funi ndola bi ani an karamo muso ani ambalu muso be nyonfe no e madam ba Mariam Traore me Mariam Traore te madugule jemu kan kono madugule fanate Dinè Baro la jamana kono ka baraw beneno wajuluma lakalanuma muso tona kuma la sesola no radio sowi ana bina jeka baro ke dine kuna fundola na yana nga duanga baro kono amba fanga molonto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Molonto ambora ka sumu kessa ambe ala ta'ala dile ala ka sunu no mine anye amin ya Allah sumalo damira atime jogo nyuma ala ka noya anye ala ka irana fusamantia mu fura sumalo konnala ambe ala ta'ala dile ala ka bela dile noya anye ka bela dile mine anye ala ka kenya di bela dile ma wala sanga se sumalo baram no anya damne jugumna anga se ka atime herela mu fana ni bana wala dese do yu balika sum ambe ala ta'ala dile ala ka bana noya ala ka bela dile ka dese noya kirana sumo bonya kama monoto ambe sungolo konnala anga wala ndatimenu na andasira na moka ka churi sungolo konnala amado sungolo konnala anga jamana kono muso joro ka bon sungolo kono islamere la bakuru bala muso joro mandon ala kerengene yana sungolo fana konnala joro kerengene mi muso bulu ala na wala sa muso ka sungolo sunka nyabula ka sungolo yere kana kabulu fuye aka sungolo bara nunu belaje kana ke abulu sanji ko washi ama obi fendola amma fe kala dilikan do dina farke ere muso yi ikalla dilikan do di ibalma muso ma ide muso ibalma muso ma mimi se ko wasungalo nya ubulu ebe la dilikan mi so ka fuyi. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم. الحمد لله الذي بحكمته ورحمته أن فضل بعد خلق على بعد وفضل بعد الأزمنة على بعد وفضل شهر رمضان على سائر الشهور فهو كالشمس بين الكواكب واقتص هذا الشهر بفضائل عظيمة ومزايا كبيرة فهو شهر الله وشهر القرآن وفيه ليلة القدر وفيه بدر وفيه فتح مكة ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Ustaz kan ami masafuka wali mando masami ni kalu bainke an Muhammadu mantun garjige kalu mi nari bunya ko chama fene di amma akono ni sungalo ereta islamiya deme kalu de sungalo ani islamiya fene kapuru mu kalu ala bi hina islamiya la ni kalu inde la ka teme san kalu bela jelinka shu kulu do bi ala bulu abi minun kan horoya ka botasmala ka kla kurane bay o jigina sungalo indi kono ka kla tuguni shukele no ba kono ala e shumi mangutu kurane kono ko abatu valer ka buni shu bakeli ka kla tuguni islamew ka demen folo ni ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ki bulu korota ala ni maslamew deme bi naw binabi iti batu tuguni no e badru doyi o be sungalo indi kono kera sungalo kilitan wolonfla ka kla tuguni Allah subhanahu wa ta'ala ala kira dogoyalen ko aka jama fe ka genka bo Maka kono abina Maka mine do mina ka sigi ka silameya sinsi Maka kono boliti bato ya tugu o fene kera sungalo de kono no e Maka dailele no e fatu Maka donc alhamdulillah kalo yi kalo badi silamew bulu kalo yi kalo bay silameya bulu keren ni nyana silame muso keren ni nyana silame muso. Allah subhanahu wa ta'ala ay sun aya fo Qur'ane kono tumamina abi aya in labani fendo e mago buri la ba fo yoromna la allakum tattakuna
k'a dɔ la aw bɛna sira Ala ɲɛ k'ale ye sunkalo wajibiya an kan kɔngɔ tɔɔrɔ nafolotigi k'o dɔn ka sira Ala ɲɛ ka hinɛ dɛsɛbagatɔ la ka fantanya dɔn quoi donc la'allakum tatakuna sunkalo in bɛna to aw bɛna sira Ala ɲɛ donc n'i y'o kumakan in ta o bɛ tugu sunkalo baara bɛɛ kɔ o bɛ boli muminu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan cɛ t'o la muso t'o la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na Ala ɲɛ siranya kan ka ye silamɛmuso ka baara bɛɛ lajɛlen na sunkalo kɔnɔ silamɛmuso ka kan ka Ala ɲɛ siranya k'a birifini biri a yɛrɛ la k'a sabati a dusukun na sunkalo de kɔnɔ ka tɛmɛ waati bɛɛ lajɛlen kan sabu Mustafa ye fɛn dɔ fɔ sallallahu alaihi wasallam ni ne hakili jiginna na a bɛ n sira a bɛ n jatigɛ a ko ale ka sana yɛlɛ la a ko a y'a ye a manto musoman de ka ca janɛmɛ kɔnɔ kojugu donc ni Allah subhanahu wa ta'ala a ye kalo in di an ma k'o kɛ promo kalo ye k'o kɛ bonya kalo ye k'o kɛ jurumu yafa kalo ye k'a kɛ hinɛ kalo ye ka segin k'a kɛ kanhɔrɔnya kalo ye Ala bɛ hinɛ maa dɔ la i b'a ka hinɛ sɔrɔ mais hinɛ in bɛ se ka tigɛ a bɛ yafa i ma bi sini i bɛ se ka don janɛmɛ la mais i kanhɔrɔnya la e tɛ don a kɔnɔ bilen an bɛ Ala tanu k'a barika da donc silamɛmuso o Ala ɲɛ siranya in min ni Ala Taala ye sun aya laban o la an bɛ hakili jigi o Ala ɲɛ siranya in de la toujours fɔlɔ e bɛna baara fɛn o fɛn kɛ sunkalo in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ŋaniya siri Ala jati kama a foyi kana kɛ mɔgɔ kama ye a foyi kana kɛ kariw k'a fɔ a foyi kana kɛ kariw k'a ye a foyi kana kɛ n ka tanu ni a ye a bɛɛ lajɛlen kɛ Ala jati kama sunkalo valeur ka bon yɛrɛ jira ma sunkalo yɛrɛ a baraji a valeur ka bon mɔgɔw k'a fɔ ma a valeur ka bon mɔgɔw k'a ye ma a valeur ka bon mɔgɔw k'a dɔn ma donc a bɛɛ lajɛlen i ka baara bɛɛ ŋaniya siri bi kɔfɛ n bɛna fɛn o fɛn kɛ n y'a bɛɛ lajɛlen kɛ Ala jati kɔsɔn Usaz kan Ala kama baara nimisa ti ale de la Ala kama baara kɛbaga maa y'a dɔn maa m'a dɔn ale b'a kɛ k'a ɲɛ sabu a b'a dɔn sara de bɛ masa bolo masa min tɛ masa dɛsɛlen ye wa a ma layidu ta k'a bɔrɔtɔ donc Ala kama baara de ka ɲi ni baara bɛɛ nafa bɛ ale de la mɔgɔw k'a ye mɔgɔw k'a dɔn ne ma nafa y'a la wallahi nafa ti Ala donc n'a ye ŋaniyaw siri ka fɛn bɛɛ kɛ Allah Taala jati kama sabu Ala kira ye fɛn dɔ fɔ a y'an ladi kuma in kɔnɔ a ko innamal a'mal binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa a ko baara bɛɛ lajɛlen b'a ŋaniya de nɔfɛ i ka baara kɛtɔ n'i ye ŋaniya min siri ko i bɛ ka baara in kɛ n'o ye i b'o de sɔrɔ i sɔrɔ y'o de ye donc an k'a bɛɛ kɛ Ala kama halisa n balimamuso walasa sunkalo in k'a ɲɛ e bolo an ka dusukun sanuya an ka ni sanuya an ka yɛrɛkun sanuya o sanuya in bɛ kɛ cogo di an ka tuubi ka segin Ala ma an kun bɛ min kɛ ka sɔrɔ sunkalo ma ban k'a daminɛ salon sunkalo tɛmɛnen na ka na se ɲinan ma an ye jurumukow kɛ ani Ala cɛ an ye mɔgɔw tɔɲɔ an ye caman kɛ an ka yafa ɲini Ala fɛ ka segin an kɔ walasa an bɛna fɛn min kɛ sunkalo in kɔnɔ o ka minɛ Usaz kan ni jurumu cayara a b'a to Ala bɛ ban mɔgɔ ka ɲuman na jurumu dɔw bɛ yen n'a b'i kan na a b'a to Ala bɛ ban i ka ɲuman kɛlen na an ka segin an kɔ joona joona an ka tuubi teliya k'a kuraya an ni Ala cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na balimamuso e min tulo bɛ na sisan yafa ɲininen kɔ Ala fɛ ka tuubi kuraya Ala ne de kun bɛ nin kɛ n t'a kɛ bilen n segira n kɔ wa n tɛna segin a kan ŋaniya jɛlen na mɔgɔ min su k'i bilala i ma karaba nin de ye tuubi ye o kɔfɛ n balimamuso kɛrɛnkɛrɛnnenya na yafa ɲini sotigi kɛ fɛ yafa ɲini a fɛ e fɛ e ka ɲi i ma juguman kɛ e de bɛ ka ɲuman kɛ don o don e fɛ ale de bɛ k'a kɛ e la mais tuma caman maa min fɛ k'ale ye ɲumankɛla i b'a sɔrɔ o de ye jugumankɛla ye donc yafa ɲini sotigi kɛ fɛ yafa ɲini a fɛ ni sun ɲɛna ni seli ɲɛna ni seri yɛrɛ la ni sera Ala ma ka sɔrɔ ale ko ma yafa ni muso in ma abada e bɛ jɔ dɛ
alakira yini ke ka dafa dɛ ayi hadisa in fɔ kuma min na a ko ayuma mra'atin a ko muso o muso e y'i ka farida 5 seli i y'i ka sunkalo sun i y'i ka tafi bolo tanga i fatura ka sɔrɔ i cɛ jɛnin don i ma ko aljinɛ da segin bi jira i la i bɛ don da kɔnɔ min ma n'i yɛrɛ ja donc saba tɔ in n'o dafara min bɛ kɛ k'a laban n'o ma dafa a ma ɲɛ dɛ a ma dafa dɛ donc an ka yafa ɲini sotigikɛ ninnu fɛ k'an ma jigi sunkalo in kɔnɔ k'an da ka segin k'a ɲini ala fɛ ala ne de dusu ka bon ala ne de ka farin ala ne de bɛ nin kɛ n cɛ la ala n t'a kuma k'a labato ala n b'i deli ka kaloba in bonya n'a barika kosɔn dɛ ne ye yafa min ɲini sa ka tilennenya kanu ko n b'o ta ni n cɛ ni ɲɔgɔn cɛ ala i k'o nɔgɔya n ye ala b'a nɔgɔya ye siga t'a la sunkalo bonya kɔnɔ ala ta'ala k'o kɛ an ye an ka tubi ka segin o kɔfɛ ustaz kanu mun bɛ na an ka sun an ka kitiw ɲini k'a dɔn an balimamusow kɛrɛnkɛrɛnnenya na an balimamuso ka bato kiti bi compliqué kuma caman ale ni cɛ tɛ kelen ye a ka bato kiti a bi ɲagama a bolo a bi gɛlɛya a bolo lamɛnbagaw ka hakɛ to an ka laada kuma caman a bi ɲagami a bi cumbuki caman kɛ cogo dɔ la an tɛ cogoya dɔn a la an ka se dɔnnibagaw ma a bɛ kaana cogo min an ka o ɲɛfɔ o ka an bilasira sunkalo kɔnɔ n'o lahalayaw nana an na misaliyala dɔ ka laada bɛ se ka kɛ tile 4 ye tile 2nan a bɛ tigɛ a bɛ tunun a la ale fɛ a sanuyara a bɛ suguri dun lansara bɛ taa se kuma min a bɛ segin a ma walima o dugusɛjɛ a bɛ tila ka segin a ma donc ni lahalaya ninnu an ka se dɔnnibagaw ma an ka ɲininkaliw kɛ a la ne ka kan k'an ka bato kɛ cogo di n ka kan ka nin kɛ cogo di anw de ka bato kiti bi gɛlɛya an bolo kuma caman k'a sababu kɛ laada ye k'a sababu kɛ bange joli ye k'a sababu kɛ sindi fɛnɛ ye sindi musow fɛnɛ bɛ yen sunkalo in na i b'a sɔrɔ sunkalo tɛmɛnen y'a sɔrɔ u bɛ kɔnɔmaya la ɲina sunkalo la u bɛ sin di den ma u ka se dɔnnibagaw ma u ka u ka kiti ɲininkali kɛ an bɛ tobiliw fɛnɛ kɛ an kamana bɛ gan kuma dɔw la an bɛ dumuni nɛnɛ cogo di u ka se dɔnnibagaw ma kuma dɔw la fɛnɛ i bɛ dumuni yɛrɛ nɛnɛ i tɛ kiti dɔn a la se dɔnnibagaw ma n balimamuso i ka sun kitiw dɔn e ka sun kiti i k'a ɲini k'a ɲɛdɔn i ka ɲininkali kɛ nin bɛ wajibiya i ka wajibi de ye nin ye wajibi de ye walasa ka kalo in ɲɛ i bolo k'a tile i ka bato si kana kɛ bato tiɲɛni ye ala ta'ala k'o faamuyali ko ɲuman di an ma ka tila ka sun fusamantiyaw ɲini k'a dɔn n'i y'a mɛn mɔgɔ fari bɛ foni ka kɛ fɛn k'a diya i ye fusamantiya minnu b'a la n'i ye olu dɔn i n'a fɔ dɔ ye mun ye rasul sallallahu alaihi wa sallam a b'a fɔ an ye man sɔma ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi ko ni maa min ye sunkalo su limaniya de kosɔn ala ɲɛ siranya de kosɔn k'i jigi da ala ka hinɛ n'a ka yafa n'a ka kan hɔrɔnya kan e ye sunkalo su de o de kosɔn i ma su foyi kosɔn o kɔ ko ala subhanahu wa ta'ala a b'i jurumu tɛmɛnen a b'a bɛɛ yafa i ye fɛn fɛn kɛ ka tɛmɛ a b'a bɛɛ yafa an dun ye caman kɛ dɛ an ye caman kɛ ala ta'ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma o kɔfɛ ustaz kan إعداد إفطار الصائمين بطريقة متنوعة نبامبال ممسو كان كوسبه كسومبغاتو كسونتيكه لابن چوكوي مين كاي لابن چوكوي مين كادوي لابن چوكولا مين بو نيميسي واسا لابن چوكولا مين بي سيني سون كورانجي دو اولا الله تعالى ka famu yali ko ɲuman dama Ustaz kan wallahi ni muso min sera a kɛcogo la ni sera a kɛcogo la sunkalo in kɔnɔ e ti do janɛmɛ na bili ni sera a kɛcogo la an ye ni fɛn fɛn min fɔ an bɛna minnu fɔ e ka nin bɛɛ minɛ ka baara kɛ ni a ye i garantira e ti do janɛmɛ la tugun sabu rasul sallallahu alaihi wasallam ako cogodi man aftara sa'iman aw jahaza ghaziyan falahu misla ajrihi ako ni maa min ye sunbagatɔ dɔ sun tigɛ walima maa dɔ bɛ taale a bɛ jihadu de la ala ka diinɛ nɔfɛ nkan tɛ sisan jihadu kɛlaw ma dɛ an tulo bɛ jihadu min na o kɛ tɛ dɛ nin bɛ ka baara de kɛ walasa ka ala ka diinɛ taa ɲɛ e y'o dɔ labɛn k'o ka baara ɲɛ o bolo
a bɛna taa baara min na i n'a baraji bɛɛ ye kelen ye e min ye suntigɛ labɛn ka di sun dɔ baatɔ dɔ ma a ka sun baraji i b'a ɲɔgɔnna sɔrɔ ka sɔrɔ fɛn ma bɔ ale ta la n balimamuso e ka suntigɛ labɛn sotigikɛ de bɛ musaka bɔ tiɲɛ don mais malo gansan sigilen bɛ wari dara malo kisɛ ka k'a sigi n'a ma dilan a bɛ dun sukaro bilalen bɛ ɲamakun ni fɛn bɛ yen ni dɔ ma baara a bɛ dun Ala ta'ala ka faamuyali ko ɲuman di a ma e min mina i to o sun na k'a daminɛ kabini fajiri wallahi an balimamuso dɔw bɛ sunɔgɔ min kɛ sunkalo in kɔnɔ sun mumɛ bɛɛ a tɛ tɛmɛ heure 3 kan olu de bɛ wuli peɲɛ 3 heures du matin ni min ma wuli joona 4h30 ka suguri labɛn ka dudenw kunu bɛɛ bɛ wuli ka suguri dun olu bɛ tila ka da a b'a ka minɛnw dalajɛli daminɛ ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan tile bɛna bɔ k'a to la a hakili bɛ taa mun na tugu denmisɛnninw ka daraka minnu tɛ se ka sun a bɛ tila o la a hakili bɛ taa jumɛn na n bɛ taa sugu la n bɛ taa na san a bɛ na fɛnnin dɔ tobi joona ka di denmisɛnninw ma minnu tɛ se ka sun a bɛ tila o la suntigɛ baara tobili bɛ daminɛ a bɛ na o fɛnɛ baara misɛnninw daminɛ fo ka taa se suntigɛ tɔ bɛ to 5 minutes a dɔw la o b'a sɔrɔ a dɔw ma se ka don koliji la fɔlɔ nka a b'a sɔrɔ o ye suntigɛ yɔrɔ bɛɛ labɛn ka fɛn bɛɛ gɛrɛ k'a bɛɛ bila a place la Ustaz Kan ni nin kɛra ni kɔnɔnajɛya ye ni nin kɛra ni ɲumanya ye ni nin kɛra Ala kama maa fɛn o fɛn bɛ du in kɔnɔ ni maa 100 don e bɛna fɛn o fɛn ka suntigɛ tobi a bɛɛ lajɛlen ka suntigɛ baraji ɲɔgɔn na sun baraji ɲɔgɔn na a bɛ ta ka di e ma Ustaz Kan an k'an k'o baara kɛ ni kɔnɔnajɛya ye an k'an k'o baara kɛ ni farifoni ye an k'an k'o baara kɛ ni ɲumanya ye an k'an k'o kɛ ni nisɔndiya ye an k'an k'o kɛ ni majigi ye a dɔw bɛ yen ni mɔgɔkɛ bɛ n'a sɔrɔ gabuguda la dɔrɔn lansara waati a ferekelen musokolo a ma mɔ fɔlɔ wa a bɛ ɲɛ fasugu dɔ kɛ k'o filɛ o b'a yɛrɛ ɲini walima a bɛ kuma goman fasugu dɔ seri o kan suntigɛ dunni bɛ gɛlɛya o ma a dɔw bɛ yen tobilikɛla don dɔ la fɛn dɔ b'i ta i tɛgɛ ma ni suntigɛ gɛrɛla ni dɔ da sɔrɔla k'a fɔ kumu cayara bi mɔni na dɛ sini a tɛ kumu ka haramuya la a t'a k'a la walima dɔ k'a fɔ bi kɔgɔ cayara bi n'a la dɔɔnin dɛ sini a bɛ kɔgɔmugu ɲini ka k'a la Ustaz Kan nin tɛ kɔnɔnajɛya ye an tɛ kɔnɔnajɛya ye n'a fɔra i ye ko min cayara sini i jija i k'o bɛrɛbɛn n'a fɔra i ye min ma a bɔ sini i jija i k'o bɛrɛbɛn o de ye kɔnɔnajɛya ye mais n'a fɔra i ye ko bi a ma bɔ sini i b'a gan a la mɔgɔ tɛ se k'a dun n'a fɔra ko bi a t'a la sini n'a fɔra ko bi a cayara sini i t'a k'a la yɛrɛ nin tɛ kɔnɔnajɛya ye dɛ an ka sabali mi segin ka kuma kan an ka miiri Ala ka aya ba in na an ka sira Ala ɲɛ ni e y'a suntigɛ in dilan k'a juguya maa fɛn o fɛn bɛna sigi suntigɛ in kunna ni farifoni ye n bɛna n suntigɛ n'a ma se k'a dun i bɛ jurumu ba maa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka o don kɔngɔ i b'a jurumu fɛnɛ ta n'a tigɛra ka ɲɛ i bɛ baraji min sɔrɔ dɛ wa n'u ma se k'a dun fɛnɛ u bɛ dusukasi min kɛ i b'a mɔgɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ka jurumu sɔrɔ suntigɛ bɛ ten suguri fɛnɛ bɛ ten o kuma na an k'an cɛsiri an ka Ala ɲɛsiranya ta wallahi Ala ye bonyaba de di musow ma sunkalo in kɔnɔ anw de ye nin bɛɛ kɛbaga ye o anw de ye nin bɛɛ kɛbaga ye tiɲɛ don cɛ ye balo ɲinina ye ale fɛnɛ bɛ o min kɛ sunkalo in kɔnɔ tile kɔrɔ tɔɔrɔ la ɲani na ka se ka denbaya dahirimɛ ɲini a fɛnɛ ni jihadokɛla bɛ baraji ye kelen ye a fɛnɛ b'o baraji sɔrɔ mais min b'a labɛn o ye jɔyɔrɔba tigi ye dɛ Ala ta'ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma o kɔfɛ siyamul jawarihi n balimamuso ko n'i sunna k'i sinbon bɛɛ lajɛlen ka sun k'i sinbon bɛɛ lajɛlen ka sun ko ɲɛkisɛ 2 ka sun an kana tile k'an sigi tele kɔrɔ fiyentɔ lankolon lajɛ la walima sumu lajɛw la dɔnkili lankolonw an kana tile k'an sigi tele kɔrɔ ka nin lajɛ sunkalo kɔnɔ sunkalo su n'a tile Ala ye barika k'a bɛɛ la sunkalo su n'a tile dugawu jaabi b'a bɛɛ kɔnɔ
donc an kana an ka waati tiɲɛ sunkalo waati a seconde kelen kelenna bɛɛ lajɛlen nafa b'a la sunkalo kɔnɔ donc an ɲɛkisɛ filɛ ka sun fɛnlankolon lajɛ ma an da ka sun kuma lankolon fɔ ma usaz kan kuma bɛ yan dɛ sunkalo kɔnɔ mɔgɔ kɔrɔfɔ jurumu san waati tɔ ala ko a b'i n'a fɔ de ala de kumakan don dɛ k'a b'i n'a fɔ i balima fatula a su dali i ka dɔ tigɛ a sogo la k'a ɲimi o jurumu bi cogo min mɔgɔ kɔrɔfɔ jurumu bi ten san waati tɔ ni mɔgɔ min y'a kɛ sunkalo kɔnɔ don maa bɛ jurumu dan dɔn mɔgɔ t'o dan dɔn dɛ a fɔra ko sunkalo kɔnɔ ko baraji bi daminɛ 70 san waati tɔ n'i ye ɲuman kelen kɛ 10 o bɛ cogo min na dɛ a baraji bi double cogo min n'i ye juguman fɛnɛ k'a kɔnɔ o fɛnɛ ka ca ni san waati tɔ ta fɛnɛ donc an ka nɛnkun saniya ka bɔ mɔgɔ kɔrɔfɔ la ala y'a nɔgɔya an ma sa arajo so joli joli bɛ yen télé so joli joli bɛ yen maliyɛnw bolo bɛ i ka sun kɔnɔ i bɛ arajo ninnu lamɛn i tɛ foyi mɛn fo ala ta alakira ta i b'o dɔrɔn de mɛn e tɛ se k'o lamɛn kɔlɔsi t'e bolo k'i sigi ka astagfirullah wurudi dɔrɔn k'i sigi alahuma sɔli wurudi dɔrɔn ala ta'ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma o kɔfɛ ko sinbo ka sun e bɛ gabuguda la i bɛ ka sun tigɛ de tobi i bɛ ka nin baara ɲuman kɛ i bɛ kɔrɔmatigɛli la i b'a la ka dɔ nin yan fɛ i bɛ dɔ bugɔ yan fɛ ala ta'ala ka faamuyali ko ɲuman di a ma ala kira dun ko sallallahu alaihi wa sallam ko iza kana yawma sawmi ahadikum fala yarfus wala yasqab fa in asabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni mru'un sa'imun ako n'aw dɔla kelen shuna lamɛnbagaw ka hakɛ to furu yɛrɛ kɔnɔ n'i bɛ sun n'a cɛ ni musoya o haramuyalen don k'an kana o kɛ an kana baga ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ ka ɲɔgɔn tɛmɛ ɲɔgɔn dama kan sunkalo kɔnɔ an kana o kɛ ko ni maa y'i neni walima a tigi y'i bugɔ k'i k'a fɔ ne sunnen don ka n'i ta sara k'i k'a fɔ ne sunnen don k'i k'a muɲu k'i k'a ni ala to a ko hadisa wɛrɛ la a ko ni sunkalo ni maa min sunnen don ni e ma se k'i dabɔ yebali fɔ la mɔgɔ kɔrɔ fɔ la kuma lankolon fɔ la ko a m'a bɔ ye k'i ka ji ni ka dumuni to yen koyi ko ala mago foyi tɛ i ka sun na e tilenna kɔngɔ la mɛ baraji foyi t'a la ala k'an kisi o ma ala ta'ala ka faamuyali ko ɲuman di a ma waati n'a cogoya kama hakilila kumaba minnu fɔra faamukɛlaw la dakuruɲa laban jumɛn b'i bolo ani ka dugawu kɛ ani an filɛbagaw ye alhamdulilahi rabbil alamin dakuruɲa laban min bɛ n bolo saz kan sunkalo su tile 10 laban su 10 laban b'u sɔrɔ o fɛ o ye sunkalo yɛrɛ nafamayɔrɔ ye leilatul kadiri bɛ ɲini o de kɔnɔ an ye mun kɔlɔsi n'o sera an balimamusow bɛ yɛlɛma sugu kɔnɔ caman de bɛ yen u bɛ tile don o don olu bɛ taa sugu de la man ba feerekɛlaw ko fɔ o y'olu ka baara de mais sen caya sugu kɔnɔ fo ka taa se e ka dɛsɛ ka wuli k'i ka su jɔ an b'u ladilikan di u k'u hakili to la u ka labɛnw sabati tile 20 fɔlɔ in kɔnɔ tile 10 laban in u k'o di ala subhanahu wa ta'ala ma an b'u hakili jigi fɛnɛ Al-Hassan ibn Ali ala kira mɔden a ka kumakan dɔ la ala ta'ala ka jɛ a ma walima ala ka kisi n'a ka nɛɛma b'a kan ale b'a fɔ an ye lam yazali lleilu wan nahar sari'aini fi naqsil a'mari wa takribil ajal a ye kumaba fɔ yan dɛ a ko su ni tile o ma wuli fiyewu fa a ka teli u ka teli ɲɔgɔn kɔ wa u ka teliya in dɛ k'o b'a la ka dɔ de bɔ e si la ani ne si la ko wa b'a la k'an ka waati de surunya an b'o de kɛ ladilikan laban ye cɛ ni muso lamɛnnikɛla bɛɛ k'i hakili to nin na a dɔ la an ye ɲinan sunkalo ye san wɛrɛ an t'a ye ɲinan sunkalo nana ka waati surunya sini bɛna ka dɔ bɔ waati la sini bɛna ka dɔ bɔ si la ka waati surunya sunkalo in bɛna ka dɔ bɔ si la ka waati surunya a yebaga mɔgɔ wɛrɛ fɛ san wɛrɛ ta yebaga ala de bɛ o dɔn alhamdulillah an b'a fɔ o la
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويسد الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة وحين ونفس وبعدد كل معلوم لك. صل سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ambe segi ka mbalom sufu ani nga mbalom tuno e Madame Mariam Traore akani ladilika nafama nonuna kanyina law taala fana fel ladilika mun bolin fleka fosi sano ambawi ambalom soyi chawere fana bundi yoro chama soro akonnala kada kan ladilika fanfe mana fo musoyi chela ka fana be inni yoro soro akonnala ladilika no ambela jinin kata ka ke anye koro ka blanye koro dongo don anga takasin kaka kasi kan jija ka barake ni abela jinin wala nafani fusamantia min fora sungolo konnala yasa ala bisika o fusamantia no ya anye ango kuma damne la muso joro ka bon islamiya la kana ya sungolo konnala muso joro ka bon ida sira ma kuma konnala ni muso sira aka sungolo jere chukula ina fo anyina chugo ibora ka ladika mun fo abina fo ala ye aljine garanti ay ala yere kelente lara ala yere fana be ke sababu ye ka macha man ka aljine garanti ay ambe ala taala amanno agele ngabe fo mo ko sabali yoromna o ko mi ka gelne dinere fambe sabali abe ta sabali ate chite sabali ko bato fanshi teta sabali ko ambe ala taala di ala ka sabali di ambe la gelma ambo fana munu meni joronna ye sungolo damde ni courage ni farifuni chugum nani kenya ambe ala taala ala ka kenya ni farifuni di uma o wasika sungolo imbela jire time herla kan yana nga bokuma kono mi fuli la si aw yerema Cherifla barakela be ani ansar jamakulu be kene yana nga Cherif ke amba fuka dugaw kay aleli kuma dadi islamewma ya rabbi television ala ka sabati bi jahi nabiyil mustafa sallallahu alaihi wasallam amesi ngere fana fo ki woli ngano e ka chesri ni ka wuli ka jola Dinè barala ka sigin ka wera fana fo ka woli ngano amun tun silimbe e ka jabaran ngi ma ka Dinè Baro le jamana kono ani jamana ko kan Dinè Baro te fo amun ko ambe Allah ta'ala dili anni awye ala ka sungolo timme chugo nyuma yira anni awla ala ka sigidana taw fana yira anni aw bela jelina wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. مثلي